Toro c'est toro. Kabiri l'année 2018 fo bi. An projet ka an toro la an deguna nyanina. Anga hegaw de tarakile mana. Projet barakala ani sokoma. An shila yɛrɛ la ala kan tile yɛrɛ la. Ni y'a ye nin kɛnɛ kan bi dɔwɛrɛ tɛ. An bɛ ka bɔ k'an ka nisɔngoya yira an ka ɲɛmɔgɔyaso la ka d'a kan nin ye an baarakɛlaw kalo 6 ye. An ka hakɛ min kan ka d'a ma n'a bɛ fɔ o ma ko prime de garde ni prime de ressources ni a tɛ ka sɔrɔ. A tɛ ka sɔrɔ k'a kun kɛ fɛn jumɛn ye o ma fɔ mɔgɔ ɲɛna ko wari tɛ yen mais ne bɛ kuma ni n ka secrétaire général ka yamaruya ye ko an ko ni administration pɛrɛnnen don k'u ka na n ka débat contradictoire kɛ k'an ko wari bɛ yen parce que olu ye ressources ni prime de garde sara ka sara kɛ a temps ka an to grève la mais bi an bɛ ka baara kɛ wari bɛ ka ladon ko wari tɛ yen wari tɛ yen wari kɛra fɛn jumɛn ye sinon wari bɛ yen ni n ka secrétaire général ka yamaruya ye mois d'octobre dɔrɔn anw ye 60 millions de la près de 60 millions de la donna yan nɔ donc wari taara min est-ce que kalo min kɔnɔ plus de 60 millions o la donna yen nɔ hôpital ka contractuel ka sara n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ surunya halo la mun ye sara bila retard la manque de volonté de don donc soit administration bɛ yan nɔ anw kama ou bien sigi kun wɛrɛ b'u la mun tɛ an kungo ɲɛnabɔli ye u k'o fɔ an ye o problème bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an b'a yira k'a fɔ ko problème ba wɛrɛw bɛ yen mun tɛ ninnu si ye i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka radio sow scanner jɔlen don labo o jɔlen don labo kunu an bɔra ye an ye dalu sɔrɔ k'a fɔ ko an dɛmɛba jɛkulu dɔw tun ye minɛn dɔ ta ka di an ma puisque consommable tɛ ka san ka kɛ minɛn in kɔnɔ u nana ta u taara n'a ye u bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma min bɛ se ka wari la don a la nin bɛɛ lajɛlen ye degun ye hôpital kɔnɔ ni responsable kelen-kelenna fɛn fɛn filɛ nin ye u bɛɛ y'u ka sara ta depuis le 22 du mois passé mais aujourd'hui c'est le 8 hôpital ka contractuel m'u ka sara sɔrɔ fɔlɔ ka sababu kɛ mun ye o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna donc an b'a fɛ ka min fɔ o ye bi an bɔkun tɛ fila ye an bɔkun ye n'u ko ko wari tɛ yen ko an ko i n'a fɔ n ka secrétaire général ye directeur ɲininka don min na salle kɔnɔ ko a ka certificat d'encaissement bɔ ko k'a di k'u k'a lajɛ n'a ko k'o tɛ se ka di o de ye dalu ye u ko bɔ k'o di an ma an k'o lajɛ u ma sɔn k'o bɔ k'o di an ma mais anw y'a ɲɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛ la min b'a ye k'a fɔ ko fɛn in tɛ se ka d'an ma parce que wari de bɛ yen min bɛ yen u t'a fɛ o de ka da dɔn mais fɔ administration k'a dɔn k'a fɔ ko syndicat bɛɛ fa bɛɛ fɛ a bɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ parce que syndicat tɛ mɔgɔ wɛrɛ kunna syndicat bɛ projet baarakɛlaw de kunna donc fɛn o fɛn bɛ projet yan nɔ a k'a bila kun la ko tout le monde est syndiqué kibaruya tɛ se ka dogo tuguni donc an b'a fɔ ko an mago b'an ka wari la an ka bénévoles bɛ yan nɔ u tɛ sara ta u tɛ foyi sɔrɔ u bɛ fɛn kelen min sɔrɔ o y'u ka prime de garde ye kalo 6 u tɛ k'a sɔrɔ anw de ko an b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ ko pour que hôpital bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ fɛn caman bɛ fɔ n'a nkalon bɛ ta ka da docteur la k'u y'a dɔn ta u y'a bɔ ta pour que olu bɛ se ka ban o bɛ ban cogo di kɔngɔtɔ kunkolo tɛ baara kɛ donc pour que ka se k'o bɛɛ ban mɔgɔw ka hakɛ d'u ma a di wagati la i ka sɔrɔ ka sanction bere ta i k'i jɔ anw syndicat yɛrɛ b'i dɛmɛ o la mais e tɛ ka mɔgɔ min ka hakɛ d'a ma e bɛ se ka mun de fɔ a ye donc an b'a yira la bi k'a fɔ bi bɔli kun ye nin ye et puis bɔli tɛna dabila nin ma an bɛna bɔli continuer sa fo ka taa fɔ ko an ka hakɛ sɔrɔ la wagati min na. Salamɛ jama an ni sɔgɔma an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la projet baarakɛlaw an ni cɛw yɛrɛ ye an bɛ segin k'aw fɔ an ni cɛw yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya projet musow aw ni cɛ musow aw ni cɛ an ni cɛsiri an ni wuli ka jɔ n'i y'an projet baarakɛlaw bɔlen bi cɛ ni musow an bɔra an ka hakɛ de nɔfɛ toro c'est toro kabiri l'année 2018 fo bi an projet ka an tɔɔrɔ la an degunna an ɲanina an ka hakɛw de tarakilen b'an na u b'a fɔ an ka Segal y'a fɔ cogo min na an san kelen de ye nin ye prime de ressources a tɛ ka di an ma san kelen kalo 6 in ye a ɲɛnawoloma kɛra ka di dɔw ma ka dɔw to yen n'o tɛ san kelen de filɛ nin ye a tigɛlen bɛ mɔgɔ 100 ni kɔ de la a tɛ ka di an ma prime de ressources san kelen a tɛ ka di an ma k'an bɛ grève la an ka prime de garde nin y'a kalo 8 de ye prime de garde a tɛ ka di an ma o tɛ di mun na tuma min an bɛ grève la wari tun bɛ ka sara o a tun bɛ ka di wa dita yɛrɛ tun ka ca ka tɛmɛ baarakɛ waati kan mun na an ye grève sɔsɔrɔ an bɛ ka baara kɛ mun na wari tɛ d'an ma ko wari tɛ wari bɛ yen a ɲɛɲinina k'a dɔn wari bɛ yen a kumanayalen de don an ma a bɛ kumanaya an ma mun na o tuma an bɛɛ tɛ baarakɛla an tɛ maliden ye an ka baarakɛminɛnw bɛɛ jɔlen don laboratoire jɔlen don hali kunna sini laboratoire kun jɔra ko tibu tɛ ka prélèvement k'a kɔnɔ
u bolila ka taa tibu pake kelen de sa kunasini sɔgɔma ka na di labo ma labo ka pɛrɛlenban kɛ o kɛ pɔnze kunasini o kɛra o pɛrɛlen b'an bolo tibu kun tɛ ka pɛrɛlenban k'a kɔrɔ o kɛra kunasini scanner jɔlen don kalo 3 a mun na scanner machine yɛrɛ tiɲɛnen tɛ kilimu bɛ ka machine ni marché kilimu de tiɲɛnen don n'o tɛ a foyi tɛ appareil la kilimu de tiɲɛnen don o tɛ se ka sa mun na kilimu nafa o se ka sa mun na ngolu yɛrɛ bɛ si kilimu kɔrɔ u bɛ tile kilimu kɔrɔ bureau kɔnɔ yan o se ka kɛ wa mun na kilimu se ka sa ka k'a la an ka baara ka kɛ o ye an ka hakɛ ɲini dɔ ye courant bɛ tigɛ pɔnze ye yan ji bɛ tigɛ pɔnze ye yan an yɛrɛ min bɛ médecine interne na an t'a dɔn médecine interne ti pɔnze kɔnɔ service dɔ ye an t'a dɔn an médecine interne ni énergie ye courant tigɛ o y'a tigɛlen médecine interne na a fɔ n'a nana waati min tɛ médecine interne ma branché groupe kan an bɛ dibi de la an tɛ courant sɔrɔ an dun bɛ bɛɛ kɔfɛ an ɲagaminen bɛ fɛn ɲɛnamaw de la yen an kɔni t'o dɔn an wulila ka jɔ ka dama ka se ka fɛn bɛɛ kɛ an tɛ bila groupe kan an m'a kun dɔn an t'a dɔn an ye fɛn bɛɛ kɛ an bɛ min fɔ jama ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a kɛ Ala kama autorité n'a ka jama k'a kɛ Ala kama kɛrɛnkɛrɛnnen Asimi a k'a kɛ Ala kama ani Bajalo k'a kɛ Ala kama ani Ala ni kira kama n'an ka ministère kama u ka an pɔnzekaw lajɛ anw sɛgɛnna an tɔ la an ɲina u k'an ka laɲiniw sabati an b'a ɲini fɔ Ala kama u k'a k'an kama u k'an ka laɲiniw sabati n'a ka fɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ u k'a ɲini k'a bɔ ka d'an ma pɔnze ko ti kɔnɔdimi ye dɛ ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ pɔnze kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la an b'a ɲini u fɛ premier ministre Asimi Bajalo an ministère la santé an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama k'u kɔfilɛ pɔnze la pɔnze ka bɔ dingɛ in kɔnɔ a ka taa bɔ kuma la sala Muhamadu Vamos!